Banque mondiale alaini ka uka kasabi ko frendo nu unkanga na anga jamana kono yasa ka sega projet do sigi senka ka ulu yere koni bo ama ka sabu ke Mali jamana o kon ma juru do yere koni sara anga jamana finitigila ka uka wuli ka jo barga yere koni buyane do ko sebe o kon nala femi jamana kono do yin ulu ga nimisi wasa yira ka da o kan Côte d'Ivoire jamana konnala uka vice président kura ale qualification ke nunu de bi kuna funu na bakurbo we amina do faramunu ka kala sawma tene ta ma flebo maliko no maliko kan aw salam alaikum ne akwa kuna funu wakati sere kabebi alam sadu yama sungolo kilimo wa itira bakele kemenani ani binani ni saba Banque mondiale ale rekone alaini ka uka kasabi ko fulendo ni o rekonu ganga na anga jamana kono ya saka do projet do we rekon dafe uyo o wari nata nunu uyo o kon bo ama kasabu ke ko Mali rekon ma juru do we rekon sara uka dara kono la ministre mi ka konyo binendo kasabi ko ale na fasoro siroma anga jamana kono aluseni sanu ale ayira ka fo ko nyangri wale mi taraka nyashi anga jamana masido ni uyo ma jokuru fe ore kera sawi Mali rekoni amasiga aka ledu kanka do ulu dafa lettre nun konala Ousmane Diagana ni alere koni vice président Banque mondiale min kon talino ga nyeshi farafina chenje fuwa alini chamaje enfant ulu rema ugo ube nyefolike ka fo ko femi kasabi ko fole min kon kanga na anga jamana kono yasa ka sega do projet do dafe ko o wole nunu borama nunu kera lettre min kon tira ministre ma mika kunyo benendo anga jamana akasabi ko alini nafa soro sirawma Banque mondiale ale représentant o ka kumala mini ale de Abdrahman Kulubali katakanyashi anga ministri ko foli ma Aluseni Sanu ministri Aluseni Sanu fene ale fene lettre ko ni jabi blagata duma afrikalo klitan nani temene nuna kaira kafo ko Banque mondiale kumina kasabi do projet ni programme ko foli mununa uka laje ka lettre wero ko ni ci kanyashi projet nunu otigila mo ma yasa ka yirula kafo ko kasabi ko foli ko akon bora ama folo akoko hakilna jigina sommet extraordinaire mi ni akon kera CEDEAO ni UEMOA yɛrɛ jɛkulu fɛ janvier kalo kile kɔnɔntɔn san 2022 akara kɔnɔna la ni o kɛra sababu ka se ka ɲangili wale ta ko o ɲɛsin anw ka jamana ma o kɛra sababu ka na ni gɛlɛyamisɛnnin dɔw ye olu ni CEDEAO jɛkulu olu jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna la ko wari tanikasegin mun kan ka kɛ ni jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ lajɛlen jɔra BCEAO fɛ u ye a yira k'a fɔ ko nin kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka Mali camancɛ fanga maaw ka se ka u bali u ka laɲini min ni a b'u la yaasa ka se ka o labara an ka jamana kono ka u bali o waleya nunu na anga jamana fintigilakaw olu ka wuli ka jɔ o barika yɛrɛ kɔni bonyanen do ina fɔ a dogolen tɛ masila cogoya min na o de senfɛ teliɲɛ ta ka ma dɔw olu yɛrɛ kɔni wulila ka taa dugu kɔnɔ ka taa maaw ɲininka u hakilinataw la an ka finitigilakaw ka baara bɛ cogoya min na nin wagati ninnu na fo ka taa se finitigilakaw bɛ ka minɛn kura minnu sɔrɔ ale ni an ka jamana ni Russie jamana u ka bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka u ka hakilinaw di o la cogoya min na nin ɲinini ninnu kɛra Abdou Ouattara ani Munir Dire fɛ Wulikajɔ min kɛra jamana kɔnɔdenw fɛ u ti kalo la san 2020 a tile 18 finitigilakaw nali min kɛra fanga na a kɛra sababu ye ka taa o waati fo an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka sebaya sɔrɔ jamanaden caman ye nimisiwasa fɔ ka sanga ni o hakilina ninnu ye u tilala k'a ɲini finitigilakaw fɛ u ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan juguw kɛlɛli la bon o kɔni o y'anw ka laɲini yɛrɛ bi kosɛbɛ parce que n'i ye Mali kunugolama jateminɛ k'a bilama jateminɛ différence belebele de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kunungo n'a se k'a miiri an ka kaw ne tun bɛ taa ci jihadisiw fɛ bɔ bi o dabila la vraiment kɔnɔ y'an sago ye bɛnnen don a ma kojugu hali bi Ala ka y'o kɛ ɲɛtaga ye tiɲɛ yɛrɛ la Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye wa n bɛ min fɔ sɔrɔsiw ye san kelen o san fila an mago t'o la u ka taa fɛ dɔrɔn hali n'u ye san 20 kɛ an b'u kɔ vraiment sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka baara ɲuman de kɛ parce que minɛnko in yɛrɛ ye ko la gɛlɛmaba yɔrɔ de u ka na ni minɛn dɔrɔn an ka se ka bɔ juguw bolo mais ne yɛrɛ ka base yɛrɛ ye mun ye u k'u jija u ka an ka wari falen kɛ joona quoi an ka wari falen kɛ joona n'o kɛra o yɛrɛ b'an lafiya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'o tɛ tiɲɛ na an sɛgɛnna dɛ vraiment n bɛ dugawu k'u ye hali bi Ala ka kow taa ɲɛ alhamdulilayi sɛbɛya kɔnɔ a diyara an ye yɛrɛ de an b'a ɲini Ala fɛ a ka kɛ continuel yɛrɛ ye o kɔni ka diyara an ye parce que n'i y'a jateminɛ an ka kɔfila ye
mobili dɔw yɛrɛ tun tɛ se ka bɔ yɛrɛ mais bi alhamdulillah mɔgɔw bɛ ka taa so mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka fɔ ko sisan ko dɔw bɛ k'u tɔgɔmaw sɛnɛ u ka village kɔnɔ o tɛ hɛrɛ ye ya o b'a yira ko basigi de bɛ ka na dɔɔni dɔɔni komi an kɔrɔ bɔra ka kuma dɔ fɔ n'o ye olu ka banaba fanfɛla ye ka taa se nara fanfɛla in ma tiɲɛna degun dɔɔni bɛ yen mais n bɛ min fɔ n kɔrɔ ye a bɛ ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni. Kɛlɛkɛminɛ minnu ni an bɛ ka olu sɔrɔ sisan n'a bɛ ka di kɛlɛkɛcɛw ma jamana kɔnɔdenw y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɔ fara o waleya ninnu fana kan min bɛ kɛ sababu ye an ka finitigilakaw ka se ka kɛlɛminɛ caman sɔrɔ ka se ka u kɔda maamurutilenw kɔ la. An kɔni bɛ min ɲini u fɛ halisa minɛn minnu bɛ kan na an ɲɛ b'o la an tulo kibaru la toujours u ka dɔ fara minɛn ninnu nata kan ka se k'an bɔ juguw bolo jamana ka se k'a jɔ a yɛrɛ la o de ka d'anw ye. U bɛ dɔ ɲini hali bi u ka dɔ ɲini ka fara a kan parce que nin ko nin bɛ ka taabolo min kan sisan a bɛ komi an marabagaw banana dɔ fɔ an ka san yɛrɛ kɔrɔ sisan Russie ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni bon o ka an ka sinsin o yɛrɛ de kan hali bi an ka dɔ fara o kan n'an ma fɛn fara a kan an kana fɛn bɔ a la diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na sisan kɛlɛkɛminɛw min bɛ ka n'an fɛ yan sisan diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'a la. An ye minɛn minnu sɔrɔ sisan ni Ala ka minɛn cilen nin anw tɛ da Ala ka minɛn parce que maliyɛn filɛ nin wallahi maliyɛn tɛ degun fɛ maliyɛn tɛ mɔgɔ tɔɲɔ fɛ maliyɛn ka fɛn damadɔ bɛ yen n'i y'o assuré ka ban dɔrɔn maliyɛn mago t'i ka fanga la ninnu nana ni fɛn min ye n'i y'a ye Poutine y'i sen don a la an ma Poutine wele koyi Ala de y'an bila an ka Poutine wele a nana ka n'an dɛmɛ wallahi ninnu filɛ rébellion ko in a bɛ ban sɔrɔtiw ye ka minɛn min sɔrɔ an bɛ Ala deli don o don hali bi Ala k'an kanu de don Poutine na. Ale bi fɛn ma sɔrɔ ale b'u k'a ɲini fo Mali ka kɛ premier de Afrique kɔnɔ kɛlɛkɛminɛn ninnu u k'a ɲini dɔrɔn hali n'an ka faso wari bɛɛ bi ban mu n'i y'a mɛn kɔnɔbara falen don lakana de don. Mali ni Russie ka bolidi ɲɔgɔnma o de tɔnɔ kɔni kɛra sababu ye dɔ bɛ ka fara finitigilakaw ka sebaya kan jamana kɔnɔdenw y'a ɲini k'a fɔ bolidi ɲɔgɔnma bɛ Mali ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ka dabila Mali ka bolo di Russie jamana ani Chine jamana ani jamana wɛrɛw ma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka Mali kuma bɔ. O de ka d'anw ye kojugu o de y'anw ka kasara bi Russie ni Chine ka se ka jɛ Faransi kɔ ka jɛ Europe yɛrɛ kɔ pewu parce que i ni mɔgɔ min ye san 60 kɛ jɛ la i ma nafa foyi sɔrɔ jɛ la ne bolo o jɛ kan ka bila i kan ka teriya ɲini i ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ donc n'an ka mɔgɔw sera ka teriya ɲini an ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ peut-être o bɛna k'an ka bɔda ye. hali bi an k'an sinsin Russie ta nin yɛrɛ de kan awɔ n'o tɛ Faransi kɔni olu y'an tɔɔrɔ an sɛgɛnlaw la yɛrɛ de an mako foyi yɛrɛ de t'u la bi mais n bɛ min kelen wɛrɛ min fɔ ka fara kan maliyɛnw k'u hakili t'u yɛrɛ la kuma lankolon fɔ nin an k'o dabila n'i ko k'i bɛ i yɛrɛ ta o kɔrɔ k'i ka baara kɛ de donc an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ dulokiw de bɔ k'a da de ka baara kɛ fo ka diɲɛ ɲɛ bɔ an fɛ ɲɛmɔgɔw fana k'u hakili to an ka wariko de la i ye gɛlɛya fɛn o fɛn y'an kan bi o ye wariko de ye tant que ni wari nin kɔni ma sɔrɔ tɔ bɛ ko la. o tɛ bila koyi o ye kɔrɔlen koyi o depuis Modibo Keyita tile o bɛ yen mais a fɔra ko fasoden jugu de bɛ na n'u ye an yɛrɛ tile kelen ma deli ka kɛ Faransi fɛ Faransi i bɛ jateminɛ kɛ Faransi ye yɔrɔ ni Faransi bɛ baara la e ka a ta n'a jamana dɔ arrivé don Faransi a ka colonisation de don koyi u bɛ k'a balo an kɔ de la wa min bɛ ɲini an ka faamaw fɛ an mɔgɔ tɛ Faransi la bi an mɔgɔ tɛ la sini u ka wuli k'u jɔ yɛrɛ la i y'a faamu n'i y'a mɛn ko i b'i kɛ cɛ ye o b'a sɔrɔ i bɛ baara de la donc an mɔgɔ bɛɛ baara de la sa ka kɛ an ka Mali kɔnɔ an ka bɔ yɛrɛ jonya nɔ an ka k'an yɛrɛ ka hɔrɔnya ta. hali n'a yirala k'a fɔ an ka finitigilakaw u ka sebaya dɔ bɛ ka fara a kan maa dɔw y'a yira k'a fɔ hali bi gɛlɛya kɔni bɛ olu ka marabolo kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Bankasi la Mopti marabolo kɔnɔna na ale ni Banaba ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ maamurutilenw u bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o yɔrɔ kɔfɔlen in na. hali bi an bɛ dugawu kɛ arajo ɲɛtaa ani Asimi n'a ka jama ye su ni tile an bɛ dugawu kɛ o ye hali bi Ala k'u laɲini ko kɛ a ye Ala ka jamana basigi n'o tɛ ne bɛ Mopti région na Bangali cercle la su tɛ tile tɛ an tɛ si rebelle k'a fɔ ko rebelle su ni tile rebelle b'an kan hali kunu an ka petini dɔ y'an wele k'a fɔ k'u ye mobili 2 minɛ o bolo bon o ye kunu de kɛra tarata ye u bɔra sugu la dɔrɔn u taatɔ rebelle ninnu ye mɔgɔw jigin ka bɔ ka taa n'u mobili 2 bɛɛ ye bon an dun k'a fɔ lafiya b'an fɛ lafiya tɛ Bankasi mara la école tɛ yen foyi sugu kɔnɔ yɛrɛ bɛɛ ja tigɛlen don hali bi kuma kɔni t'an dara bɛɛ ɲɛ b'a la hali bi an bɛ dugawu kɛ Asimi n'a ka jama ye arajo ɲɛtaa mɔgɔw an bɛ kuma lase u ma
hali bi ala sago sago amala dele hali bi ala k'u taa ɲɛ ala k'u kisi jugu tɔɔrɔ ma mais jamana in kɔni mun na ye nin ye a b'a seko kɛ mais adamaden i da y'i se de ye dɛ i tɛ k'i se ban an bɛ ala deli a ye dɛmɛ minnu kɛ an y'a ye telew la hali n'an m'a bɛɛ ye an ye dɔw ye an ma dɔw ye diɲɛ y'o dɔn i tɛ k'a bɛɛ ye mais an kɔni an ka foli b'a ye hali bi ala ka dɔ fara ka cɛsiri kan mais a k'u jija dɛ an kɔni fɛ yen an bɛ mun dɔn ka bɔ bananba ka taa ɲɔnɔ surasiw nana ni bɔra sisan peut-être semaine kelen dɛ a tɛ tɛmɛ semaine kelen kan ne bɛ se ka dɔ fɔ a la k'a taa u bɛ fo ɲɔnɔ hali bi u bɛ ye tous les temps u bɛ taa mɔgɔw ka baganw gɛn tous les temps u b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye fini don aw kun na donc a y'a don a y'a bɔ tan donc an kɔni sigi mɛ hali bi an ka yɔrɔ la yen tiɲɛ don ko minɛnw nana mais minɛnw nafa hali bi an m'a ye fɔlɔ dɛ k'a bɔ ɲɔnɔ kɔni k'a bɔ bananba ka taa ɲɔnɔ hali bi an ma minɛn nafa ye dɛ. An ka wuli k'an jɔ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an ka finitigilakaw dɛmɛ lakana baaraw la walasa jamana a fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ basigi ni kolosuma o ka se ka lasabati. Bakari Togola ni ale ye APCAM a ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ale yɛrɛ kɔni k'u nɔ minɛlen don ka sabu kɛ yuruguyurugu wale dɔw ye an ka jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko a kun ye kasabi dɔw dun n'o bɛ taa jɔ fo CFA wari miliyari 9 a n'a a kunkanfɛn bɔɲɔgo la fɛn min ye novembre kalo tile 29 san 2021 Cour suprême olu yɛrɛ kɔni kun ye a laɲini k'a bila ka sabu kɛ ko jaabi jɔnjɔn ma sɔrɔ a ka koɲɛw la nka fɛn min Bakari Togola ka koɲɛw ye olu taara bala tuguni Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Cour d'assises yasa k'a yira k'a fɔ ko a bɛ kiiri kukura tuguni a ka nin waleya ninnu na. Bakari Togola n'a nɔfɛ mɔgɔ 11 minnu ni olu yɛrɛ kɔni k'u nɛmɛ n'o kiiri tigilamɔgɔw fɛ n'u ka kiiriw kɔni daminɛna novembre kalo tile 23 san 2021 kiiri ninnu ni o taara kun cɛ novembre kalo tile 29 san 2021 o kɛra sababu ye ka se ka u nɔ bila ka u labila ka bɔ kaso la ka yira k'a fɔ ko prévu jɔnjɔn ma sɔrɔ o wagati ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Cour suprême du Mali ye olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniyaw bɔ kunungo avril kalo tile 20 san 2022 ka yira k'a fɔ ko Bakari Togola ko a nɔminɛli walew ko o kɔni bilala nɔfɛ tuguni wa ko a bɛna jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ tuguni ko kura yasa ka se ka ɲiningaliw tɛngo a la ninnu kɛra kunnafoniya min kɔni kɛra minisiriso fɛ min ka koɲɛw o bɛnnen don kiiriko ni adamadenya hakɛw latangali ma an ka jamana kɔnɔ o maa dɔ fɛ Bakari Togola ni ale yɛrɛ APCAM ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fo ka taa se kɔɔrisɛnɛla olu ka confédération o ɲɛmɔgɔ ye ale ni an dɔfɛ mɔgɔ 11 ninnu u bɛɛ lajɛlen k'u nɔ minɛlen don ka yira k'a fɔ k'u ye jamana yɛrɛ nafolo dun u bɛɛ la ɲɛmɔgɔ ye min ye ni o ye Bakari Togola ye ale yɛrɛ nɔ minɛna ko a ye jamana yɛrɛ nafolo dun ka tila ka waleya wɛrɛw caman kɛ jamana nafolo min kɔni a yirala k'a fɔ ni a y'o dun o bɛ taa jɔ fo CFA wari miliyari 9 ani miliyɔn 400 a n'a kunkanfɛn de la ni u bɛɛ lajɛlen ye kɔɔrisɛnɛlaw olu ka confédération o wari ye ni o bɛ tali kɛ san 2013 ka na se san 2019 ma o nɔminɛli ninnu de senfɛ Cour d'assises de Bamako olu yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ novembre kalo tile 29 san 2021 u jɔlen kɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ a yirala k'a fɔ ko u nɔma ye nin waleya ninnu na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Cour d'assises ale procureur Idrissa Arizo Maïga ale seginna kɔ ka sabu kɛ Bakari Togola ni a kɔni kun bilala a yirala k'a fɔ a n'a nɔfɛ mɔgɔ 11 ninnu ko wele bilala u ma tuguni yasa u kana jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ. Ministriw ka ladala ɲɔgɔnnajɛ sigira sen kan kabini avril kalo tile 20 ye arabadon a kɛra jamana ɲɛma ale yɛrɛ dagayɔrɔ la a ɲɛmɔgɔya kun bɛ colonel Asimi Goita bolo ni o ye an ka camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛma ye u kɛlen kɔ ka u ye kunnafoniya dɔw di ka projet de texte dɔw ka olu sigi sen kan ani ka tila ka kuma dɔw sigi sigiɲɔgɔnw la. Mali ministriw bi ladalalasigi minnu kɛ araba n'a bɛ kɛ camancɛ fanga ma ɲɛma ale ka yamaruyaw kɔnɔ yirala k'a fɔ araba tɛmɛlen n'o bɛnna avril kalo tile 20 ma san 2022 kuluba o ladalalasigi kɛla sariya dɔw ta la kunnafoniya dɔw dila maaw ma maa dɔw fana kɔni sugantila ka baara dɔw de kalifa u la o de la ministriso min bɛ yen n'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔnɔma ani fɛn ye yiriwali sigida yiriwali ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o ministri o ka yamaruya kɔnɔna na jirala k'a fɔ ko sariya dɔ kɔni t'a la ni o bɛna ɲɛsin fɛn min de ma o bɛ gafe min wele ko registre social unifié o gafe tɛ dɔwɛrɛ ye n'a fɔ Mali kɔnɔna na o kun ye sariya dɔ ta waati dɔ la ka jira k'a fɔ ka gafe dɔw kɔni bila sen kan maa minnu
be ni gɛlɛya be u la ni sɛgɛn be u la ani du minnu be ni olu ye kɔlibatɔ du ye olu du bɛɛ lajɛlen na sɛgɛsɛgɛ k'u dɔn cogoya min na ani ka a maaw ka se ka olu tɔgɔ kɔni kɛ gafew kɔni kɔnɔna na cogoya min na a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko o gafe dɔ olu kɔni kun labɛnlen don ani maaw tɔgɔw sɛbɛn bɛ fan fɛ ka se ka u yɛrɛkɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye registre social unifié ko o bɛ kɛ sababu kɔni ye yaasa ka se ka fɛn min ye nin du ninnu ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni de fara ɲɔgɔn kan sɛgɛnbaatɔw tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ ka se ka maaw kɔni bɔ sɛgɛn na ani fɛn min ye ka gɛlɛya nafolo ta na sira fɛ k'u wuli ka bɔ maaw kan hali sɛgɛn wɛrɛw kɛ ka se ka olu bɛɛ wuli maaw kan cogoya na olu ka baara u na se ka nɔgɔya u bolo cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ ko de la fɛn min ye nin gafe in n'u ye registre social unifié ko a kɔni sigila sen kan ko ni kɔni kɛla o na kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɛni kɛ maaw ma o bɛ se ka kɛ sababu kɔni ye o bɛ fɛn min ye dɛmɛ caman fana ta ka ɲɛsin maaw ma tuguni yaasa fɛn min ye u ka baaraw u bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ani a bɛ kɛ sababu fana ye ka se ka u ka baaraw fana ka se ka u kɔni nɔgɔya u bolo kosɛbɛ o kɔfɛ minisiri min bɛ yen n'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛw ani denmisɛnninw ka minisiri ka se ka fɛn min ye fasodenya k'o sinsin ma don dusukolo la cogoya min de la ani jamanadenw bɛ se ka jɔ cogoya min de la k'u kɛ jamanaden jolenw ye o minisiri o ka yamaruyaw kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ baara dɔ kɔni ni o kɔni bilala sen kan o baara ko o bɛna ɲɛsin min de ma o bɛ min wele ko création l'organisation aux modalités de fonctionnement et au cadre organique du champ hippique et équestre de Bamako o tɛ dɔwɛrɛ ye o bɛna ɲɛsin fɛn min ye baara fɛn fɛn bɛ yen ni o bɛ ɲɛsin soboli ma walima sobolilaw yɛrɛ kɛ ani farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛn ni a bɛ don o hukumu kɔnɔna na ka se ka fɛn min ye o baara dɔ kɔni bila sen kan ani a ladon cogo ka olu bɛɛ lajɛlen fɛlɛw ka se ka o kɔni sigi sen kan cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ o baara min bɛna bila sen kan ko a bɛna to baara cakɛ yɔrɔ min ka yamaruyaw kɔnɔ o de ye direction nationale des sports et de l'éducation physique ko a bɛna to olu ka yamaruya kɔnɔ n'u ka baara bɛna sin min de ma kɛrɛnkɛrɛnnen na o de ye fɛn min ye ka wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ n'u ye soboli ani fɛn fɛn bɛ yen ni a kɔni bɛ ɲɛsin sokow kɔni ma olu bɛ se ka ba kɔni sɔrɔ cogoya min na ani u bɛ se ka kɛ fɛn min ye jobaliw ye fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛw la faso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogoya min de la a jirala k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye champ épique fo ka taa se équestre kɔni ma n'u ye sokow ye a n'a maɲɔgɔnlaw bɛɛ lajɛlen a jirala k'a fɔ ko olu ka baara yɛrɛ bɛna ɲɛsin min de ma sa o de ye fɛn min ye ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka fɛɛrɛw kɛ fɛn fɛn bɛ boli soboliw la ani so baaraw farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ ɲɛsin u ma ka se ka olu fana kɔni bila sen kan ani ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɛ hali sisan ka yɔrɔ dɔw olu ka bila sen kan k'u labɛn ka ɲɛ ni nin farikolo ɲɛnajɛ ninnu olu bɛ se ka tɛmɛ o siraw fɛ cogoya min na ani ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ farikolo ɲɛnajɛ min fɛn fɛn bɛ yen sa n'u bɛ ɲɛsin nin farikolo ɲɛnajɛ ninnu kɔni ma ka se ka olu fana ka ba don u la faso kɔnɔna na ani ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni kɛ fɛn min ye so n'u ye so siya minnu bɛ yen faso kɔnɔ ka se ka fɛn min ye olu fana don dala ani ka olu fana kɔni kɛ fɛɛrɛ kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la olu fana bɛ se ka kɛ sojɔlenw ye don nataw la cogoya min de la o kɔfɛ fɛn min ye minisiriw ka laadala lasigi kɔnɔna na o ye maa dɔw suganti ka se ka baaraw dɔw kɔni kalifa o la o kɔfɛ minisiriw o ye kunnafoniyaw kɔni di u tɔɲɔgɔn ani fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni de ma o hukumu kɔnɔna na sa minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ ka faso ka ci ka jɔ kura ye n'u b'a wele refondation de l'état o minisiri o ka yamaruyaw kɔnɔna na ale ka kunnafoni di hukumu kɔnɔna na minisiriw o y'a jira k'a fɔ ko u y'o sɔnni sigi a ka kumakan kan o de hukumu kɔnɔ ale ye kunnafoniya min de di o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn min ye commission min bɛ yen ni o kɔni bila bɛ sen kan ni o commission ni u b'a wele ko commission indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre des recommandations des assises nationales ni o ɲɛsin bɛ fɛn min ye sigikafɔba min kɛla ani jaabi minnu bɔla o sigikafɔbaw la o commission ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka olu baara ninnu laɲini minnu kɛla olu bɛ se ka waliya ka ɲɛ cogoya min na ani u bɛ ka bɔ sira minnu fɛ ka se ka olu bɛɛ jate kɔni minɛ a jirala k'a fɔ n'i ye o commission a jate minɛ ko a sigin bɛ maa min nagakɔrɔ o de ye jamana ɲɛmaa cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaa a bɛ o de ka yamaruyaw kɔnɔna na o commission a bɛna baara min de kɛ ka se ka fɛn min ye baara minnu bɛ ka kɛ jamanadenw ye laɲini minnu kɛ olu jate minɛ yala a bɛ ka bɔ sira ɲumanw fɛ wa walima a bɛɛ bɛ ka kɛ a kɛcogo la wa ka se ka olu bɛɛ kɔni jate minɛ o ka se ka bɔ o siraw kɔni fɛ fasodenw ka laɲini a bɛ se ka sabati cogoya min na a jirala k'a fɔ n'i y'o jɛkulu kɔni jate minɛ fɛn min ye maa 15 bɔɲɔgɔnko ko olu de taala fɛn min ye nin yɔrɔ in kɔnɔna na wa o mɔgɔw ko u ma ta kunfɛ u taala de fɛn min ye ka jate minɛ adamaden jolenw don maa tilenlenw don fɛn min ye maa min don faso kanu b'u la ani maa tilenlenw fana kɔni don ko u taala o hukumu de kɔnɔna na ani maa minnu don fɛn min ye jamana yɛrɛ bi ka yɛlɛma kura min boloda a dɔnniya bɛ u la ani jirala k'a fɔ maa hakili juru carilen maa wɔɔrɔ bɛ yen ni olu fana ka jɛkulu dɔ kɔni faran bɛ u kan yaasa ka se ka baara in kɔni kɛ cogoya min de la o kɔfɛ ko kunnafoniya fana dila k'a jira k'a fɔ fɛn min ye mali foroba cakɛla baarakɛlaw olu fo ka taa se o bɛ min wele ko collectivité maaw olu
bɛɛ lajɛlen ko fɛlɛ bina kɛ yaasa fɛn min ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔgɔ na se ka fara ɲɔgɔn kan ani u ka se ka don jamana ka se ka o bɛɛ lajɛlen a ka foroba cakɛlaw ani fɛn min ye collectivité maaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ u fɛ cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ yaasa o na se ka kɛ ko bɛɛ cogoya bɛna don gafe la gafe min ni u b'a wele ko biométrique a jirala k'a fɔ ko o tɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛna don o la marakafo maaw fo ka taa se fɛn min ye marakafo cakɛlaw fo ka taa se fɛn min ye faso yɛrɛ cakɛlaw kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna o sɔrɔ o kɔnɔna na u ka sarako olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ jamana fɛ cogoya min na o ko n'o kɛla o bɛ kɛ sababu ye jamana ka foroba kɛyɔrɔw ani jamana nafoloko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mara ka ɲɛ faso yɛrɛ fɛ a n'a ka dɔ ani a ka se ka don da ɲumanw fɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka hakɛ ɲuman kɔni sɔrɔ a la cogoya min de la ani bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka hakɛw sɔrɔ a jirala k'a fɔ tɔgɔ minnu filɛ nin ye ni u bɛna taa nin ye k'a don biométrique kɔni kɔnɔna na ko u b'u sinsin harafɛ kɔrɔ min bɛ yen ni o kɔni kɛla fonctionnaire ani marakafo cakɛlaw kɔni fɛ ko fɛn min ye olu bɛna o bɛɛ de jateminɛ yaasa u bɛ se ka don nin gafe kɔni kɔnɔna na ka jamana yɛrɛ foroba cakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ don ani marakafo maaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don a kɔnɔ cogoya min de la yaasa faso na se ka fɛn min ye a ka nafolo bɔda ani a ka cakɛlaw ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ minisiri min ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye mara cɛbɔli ko ɲɛnabɔli kɔni ma ni u b'a wele ko ministre de l'administration territoriale de la décentralisation o de hokumu kɔnɔ o minisiri ale kɔni sɔnna kuma ma kuma min ni a sɔnna kunnafoniya min ni o ɲɛsin bɛ fɛn min ye Zancɛbugu mairie a jirala k'a fɔ ko o kɔni o gɛnna ka bɔ a sigiyɔrɔ la a jirala k'a fɔ ko o mairie yɛrɛ ko Zancɛbugu bi Buguni kɔnde fɛ ko o mairie ko o wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ kɔnɔ na o de la ni minisiri kofɔlɔ a ko u sɔnna o baara kɔni ma ko k'a sababuya kɛ ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni larawe k'a ɲɛna ye k'a fɔ ko ni ma kofɔlɔ ko gɛlɛya min bɛ yen ni a y'o kɛ ani kuma minnu fɔla a nɔfɛ ko o ko ye ko gɛlɛnbaw ye min bɛ se ka faso kɔni bɛ yen o ko o hokumu kɔnɔna na sa o ko bɛɛ lajɛlen jateminɛlen ka na kɛwale jugu in jateminɛ ko fɛn min ye o sɔnna nin maire kofɔlɔ in a ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ kɔnɔ na ko nin kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw ye sira kura min de bɔ k'a fɔ jamana maracogo ɲuman ko nin b'o de kofɔ wa ni fɛn min ye fo ka taa se marakafo bɛɛ lajɛlen maracogo ɲuman ko a bɛ ka kɛ o hokumu de kɔnɔna na o kɔfɛ minisiri min ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ hali sisan fɛn min ye jamana foroba baara ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli kɔni ma ani sigikafɔ jamanadenw fɛn min ye ni ɲɔgɔn cɛ o minisiri o fana ka kunnafoniyaw kɔni kɔnɔna na minisiriw y'a jira k'a fɔ ko u sɔnna o y'o sɔnni sigi a ka kuma kɔni kan o de hokumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko wuli bɛna kɛ ka se ka maa dɔw ka se ka olu kɔni ta k'u don foroba cɛw kɔni na olu tɛ maa wɛrɛ ye maa minnu bɛ yen ni masaw tɛlɛ kɛ mɛ ka fɛn min ye gɛlɛya don olu farakolo yɔrɔ dɔw la ni u b'u wele ko les personnes vivant avec handicap ni u bɛ se ka kɛ perclus namaraw ka taa se maa wɛrɛw kɔni ma olu ka se ka olu kɔni maa 41 bɔɲɔgɔnko k'u ta fɛn min ye k'u don faso baara kɔnɔ na o y'a jira k'a fɔ ko o kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn min ye jamana bɛ ka wulikajɔ min kɛ gɛlɛya min bɛ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ yen cogoya min na ani fɛn min ye olu maa minnu fana bɛ yen n'u ka hakɛ bɔsila o la ka se ka u segin u ka hakɛw kɔni kɔnɔna na ani furugufurugu min bɛ faso kɔnɔ o furugufurugu o bɛ se ka ban cogo min na ko o fana o bɛ ka kɛ o hokumu de kɔnɔna na o kɔfɛ minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ma ani jamana denmisɛnninw olu dilanli ka ɲɛ ka jamana kanu kɔni don o la o hokumu kɔnɔ o minisiri ka kunnafoniya kɔnɔna na a ye kunnafoniya min fana kɔni di ni minisiriw y'a jira k'a fɔ ko o ye o sɔnni sigi a kan wa o sɔnna a ma o de hokumu kɔnɔ ale ka o ɲɛsin bɛ min de ma o y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ ka kɛ fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni u kan ka ni faso ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ maa bɛ yen sa n'i b'a fɛ ka kɛ faso cakɛla ye t'a la faso kɔni fɛ fɛn min ye baara dɔw bɛ yen i na tɛmɛ o kɔni fɛ ni u b'a wele ko formation militaire ni o ye ka taa o kɛ jamana cakɛla fɛn bɛ yen ko i bɛ tɛmɛ o fɛ o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye minnu bɛ yen bi ni olu kɔni ta la a jirala k'a fɔ ko o kɔni bɛna o baaraw kɔni daminɛ wa a jirala k'a fɔ ko o na kalo 8 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni na o kɔni kɛ fɛn min ye formation gɛrɛgɛrɛ o bɛɛ lajɛlen ko na kalo 8 kɔni de kɛ fɛn min ye formation gɛrɛgɛrɛ kɔnɔna na wa fɛn min ye kalo 6 a jirala k'a fɔ ko o b'o o kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye a formation daminɛ bɛɛ lajɛlen bɛ o kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko n'o kɔni tɛmɛna formation minnu fana bɛ yen n'u o ka kɛ kɛcogo wɛrɛw la olu fana na tɛmɛ o siraw kɔni fɛ wa a jirala k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bi kɛ fɛn min ye minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ baarako jamana foroba baarako ɲɛnabɔli kɔni ma olu fana ka yamaruya ani olu ka dɛmɛ kɔni kɔnɔna na wa a jirala k'a fɔ sani fɛn min ye a formation a ka daminɛ ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw bi kɛ maaw la kɛnɛya ta nasira kɔni fɛ dɔgɔtɔrɔw kɔni fɛ ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ o kɔfɛ minisiri min ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ duguba kɔnɔ soko ɲɛnabɔli kɔni ma ani dugukoloko ɲɛnabɔli kɔni ma o minisiri ka yamaruyaw kɔnɔ a ye kunnafoniya dɔ kɔni di o de hokumu kɔnɔ ni mali minisiriw fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko u y'o sɔnni sigi a kan wa o sɔnna a ma o de hokumu kɔnɔ a ye kunnafoniya min kɔni di a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ yaasa faso ka cakɛyɔrɔ walima faso ka sow olu bɛ se ka
lasago ɲumana ani k'o ɲini ka bila faso ka bolo kan cogoya min de la k'o de hokumu kɔnɔ o kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ yaasa ka se ka faso ka soko kɔni jateminɛ fɛn min ye direction générale de l'administration des biens de l'état ni o cakɛyɔrɔ ɲɛsin bɛ jamana ka foroba nafolo o lasagoli kɔni ma ani a kɔlɔsili kɔni ma o ka yamaruya kɔni kɔnɔna na o direction o wulila fɛn min ye ministre yɛrɛ ka yamaruya kɔni kɔnɔna na ka se ka wulikajɔ kɛ ka jateminɛw kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko o cakɛyɔrɔ in a y'a jateminɛ a ye fɛn min ye faso ka so 140 bɔɲɔgɔnko ka se ka wulikajɔ kɛ ka o ka ko kɔni jateminɛ fɛn min ye Bamako kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ a nana ye k'a fɔ ko fɛn min ye so 52 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen ko olu so ko olu kɔni dila fɛn min ye sariya kɔni kɔnɔna na mais fɛn min ye so 36 kɔni bɛ yen ko olu maaw kɔni tala don so ninnu kɔni kɔnɔ a bɛ waati jabɔ k'a sɔrɔ fɛn min ye o ti sariya kɔni kɔnɔna na wa dɔw fana bɛ yen fɛn min ye bɛnkan kun ye min ye o bɛnkan waati ko o fana kɔni tɛmɛna n'u b'a wele ko décision expirée ko o fana kɔni tɛmɛna wa o y'a jira fana k'a fɔ so 54 wɛrɛ kɔni bɛ yen wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ hali sisan ka jateminɛw kɛ hali sisan ka se ka olu fana kɔni ka koɲɔnw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛya o de hokumu kɔnɔ nin bɛɛ jateminɛ kɔfɛ fɛn min ye Mali ministre ani Mali ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ministre min ka baara ɲɛsin bɛ so ko ma ani dugukolo ko ma a ka tɛmɛ huissier dɔ kɔni fɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ faso ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ o tɛ sariya kɔnɔ fɛn min ye ka kalo 6 di u ma n'o tɛmɛna o ka gɛn ka bɔ faso ka so kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ Mali ministre o min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma a ye ministre kɔni kunnafoniya fiɲɛbana min bɛ faso kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye fiɲɛbana a maaminɛta ko o kɔni cayala nin jɔkun in na ka tɛmɛ jɔkun tɛmɛlen kɔni de la o de la jamana ɲɛmaa a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka fasodenw wele u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɔgɔtɔrɔw olu ka sariyaw kɔni bato yaasa maaw na se ka kisi fiɲɛbana ma ani k'a gɛn ka bɔ faso kɔnɔ cogoya min san laban ɲɔgɔndanw olu wagatiw dɔnna an ka jamana kɔnɔna la fɛn min ye defu ye yɛrɛ la k'a fɔ ale bɛna kɛ juin kalo tile 27 ka taa se a tile 29 ma san 2022 kapu o bɛna kɛ juin kalo tile 20 ka taa se a tile 23 ma san 2022 BT juin kalo tile 4 ka taa se a tile 7 ma san 2022 bagi juin kalo tile 18 ka taa se a 21 ma san 2022 fo ka taa se IFM ma juin kalo tile 18 ka taa se a tile 22 ma san 2022 olu kunnafoniya ninnu b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la Aisata Mayiga ale ka ɲininiw don. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la taratado avril kalo tile 20 a yirala k'a fɔ ko u ka gouvernement kura yɛrɛ kɔni sigira sen kan vice président kɛra maa mun ye o de ye cɛmɔgɔ Meilete Kone n'i y'a jateminɛ vice président ya poste ni o ye jamana ɲɛmaa ka dankan ye a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ maa yɛrɛ kɔni kun tɛ o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko yɛlɛma mun donna ni équipe kura in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye dɔ bɔra ministrew yɛrɛ hakɛ la barisa Zinata ministrew bɛ tali kɛ 32 bɔɲɔgɔnko la o kɔnɔna la muso 7 bɛ o la fɔlɔfɔlɔ la ministrew kun bɛ taa fo 41 bɔɲɔgɔnko la u ka jamana premier ministre Patrick Achi ni ale yɛrɛ kɔni kun démissionnera dɔgɔkun tɛmɛnenw na a yirala k'a fɔ ko Alassane Ouattara Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni a laɲini ni ma kofɔlen ni a ka gouvernement maaw ka sigi ka na tuguni u ka baaraw kɛ nka o kɔnɔna la u ka dɔbɔ jama yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ gɛlɛya mun bɛ diɲɛ seleke 4 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ u ka jamana yɛrɛ ka dépenses kɔnɔna Kanja Kamara ni ale yɛrɛ Alassane Ouattara masuruyama ye a yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ to ministre d'État ya la Abdourahmane Cissé ale de kɔni kɛra u ka ministre mun ka koɲɔw bɛnnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ taw yɛrɛ ɲɛnabɔli ma fɛn min tɛ ne Birahima Ouattara ye ni ale yɛrɛ kɔni Alassane Ouattara balimakɛ ye ale yɛrɛ kɔni bɛ to a ka lakanako ministeriya la nka u b'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ma ko ministre d'État Kobena Kwasi Adjumani ale yɛrɛ kɔni bɛ to sɛnɛ ministeriya ko yɛrɛ kɔni kunna fɛn min ye General Vagondo Diomande ale bɛ to jamana kɔnɔ ko yɛrɛ ministeriya kɔni na u ka bɛn ministri o kɔni ye Kouadio Kona Berteni san 2021 bisiki ale yɛrɛ kɔni kun ɲɛsina ale de ma k'a bina ma kofɔlen dɔ yɛrɛ kɔni kan nka o n'a ta bɛɛ ale yɛrɛ kɔni tora a ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maakura 2 mun farala ni équipe kura in kan o de ye François Ziremarki ni ale yɛrɛ ye Canal Plus ɲɛmaaba ye Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale kɛra ministre mun ɲɛsinen don u ka seko yɛrɛ kɔni ma Niger jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi a kɔni yirala k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ nin jamana kofɔlen yɛrɛ kan ni o dɔ bɛ tali kɛ banbacimaw ka waleyaw la bandiw ka waleya fo ka taa se jakɔngɔ yɛrɛ kɔni ma u ka jamana ɲɛmaa Mohamed Bazoum a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ka fanga kuntagala fɔlɔw kɔni ma nɔgɔ Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ avril kalo tile 12 fɛn min u ka fintigila ka 7 bɔɲɔgɔnko ye ni olu ye polisiw ye olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka sababu kɛ ataki dɔ tara ka ɲɛsin u ka poste ma u ka
yɔrɔ la n'u b'a fɔ ma ko Petel Kole ni ale bɛ Tilaberi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Hali sisan nɔ avril kalo tile 12 u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni ale ka surun Tilaberi la ni o bɛ Tenere cɛncɛnfuko yɛrɛ kɔni sanfɛla la. A yirala k'a fɔ k'u ka garde nationaux 4 bɔɲɔgɔnko trafiquants yɛrɛ kɔni ye olu bɔnɛ u ni na. Hali sisan Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna la basigibaliya kun kan u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ a ma ko Gaya kana se Difa yɛrɛ ma ni dancɛ bɛ u ni Nigeria jamana ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ la. A yirala k'a fɔ ko Bamacimaw Boko Haram maw olu fana kɔni bɛ waliya dɔw la o yɔrɔ la. Fɛn min ye Niger marabagaw ye olu yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don ka sababu kɛ bandi waliyaw kɔni cayalen don u ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ ni wagati in yɛrɛ kɔni na. Ka fara o ka ja kɔngɔ o yɛrɛ kɔni fana bila ka na dɔɔni dɔɔni u ka jamana kɔnɔna la. Rwanda jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko chinois dɔ ni ale yɛrɛ bɛ u ka dugujukɔrɔfɛnw société dɔ kunna. Arabado ale yɛrɛ kɔni bilala san 20 kaso la bɔɲɔgɔnko Rwanda jamana kɔnɔna la. Barisa a yɛrɛ kɔni a ka barakɛla dɔw yɛrɛ kɔni bugɔ. A yirala k'a fɔ video dɔ kɔnɔna la ko a y'a ka barakɛla dɔw yɛrɛ kɔni siri ka sɔrɔ ka cili yɛrɛ kɔni da o kan. Xi Jinping a yirala k'a fɔ k'a kɔni waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin a ka barakɛla dɔw yɛrɛ ma. I n'a fɔ u ka kiri tigilama Jacques Kayarukiga ale yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na. O de kɔni na a ye ni makofɔlen yɛrɛ kɔni bila san 20 bɔɲɔgɔnko kaso yɛrɛ la. Ni chinois kɛ in kɔni a yirala k'a fɔ ko a kɔni waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin a ka barakɛla 2 yɛrɛ de ma. A ye cili kɔni da olu kan barisa a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni sɛgɛnna ko ni makofɔlen ninnu bɛ tile suɲɛni de la baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Xi Jinping ni ale si bɛ tali kɛ san 43 bɔɲɔgɔnko la a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun ye wari sara ni makofɔlen 2 in ye ni o bɛ taa jɔ fo Rwanda wari miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko la ka tila ka sɛbɛn dɔ fana di u ma ni o yɛrɛ ye bɛn sɛbɛn kɔni ye. Nka ni maa 2 ninnu ni ɲangili kɔni dara olu kan chinois kɛ in fɛ olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko olu ye ni wari kofɔlen minɛ barisa olu yɛrɛ kɔni sirannen de don chinois kɛ in yɛrɛ kɔni ɲɛ. Ka fara chinois kɛ kan a yirala k'a fɔ ko société dɔ bɛ n'u b'a fɔ ma ko Ali Group Holding ale fana gérant kɔni bilala san 12 bɔɲɔgɔnko kaso la barisa a yirala k'a fɔ ko a ye chinois kɛ yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni. Ni ne kɛra aw garizigɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya ta sɔgɔnteli la ka kɛ aw ka kunnafoniw ta yɔrɔ ye sunkalo tɛmɛ ko ɲuman Ala k'a di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.